Kuma Mali kunnafoni jabarani lamɛnbagaw bi an bɛna yala ka don dugu kɔnɔ ka maa damadɔ ɲininka u hakilina la fɛn min ye baloko ye u k'u hakilina fɔ an ɲɛna o kan aw k'aw si tantɔn. Bon, n bɛ se ka dɔɔni fɔ a la balo kɔni a ka gɛlɛn sisan i ye ɲɔ ta ɲɔ tɛ se ka san i ye malo ta malo tɛ se ka san i ye turu ta turu tɛ se ka san i ye sukaro ta sukaro tɛ se ka san n'olu dun tɛ an balo cogo ma nɔgɔ donc baloko min cogo min na an b'a ɲini président de la transition fɛ n'o ye Assimi Goïta ye a ka solution di baloko in na tiɲɛna an b'a la ka transition supporter mais baloko ka gɛlɛn ni fɛn caman ye dɛ a ka baloko a ka solution bɛɛ k'a la n'u y'a sɔrɔ k'olu bɛ kɛ ka prix fixer boutique ou bien magasin tigi minnu b'a la ka prix layɛ u ka bɔ u ka contrôle k'u kan pour que balo bɛ se ka nɔgɔya sinon a tɛ se ka taa ta dɛ n'a taara ta sukaro kilo bɛ 140 na a laban sukaro bɛ kɛ 200 ye sogo kilo bɛ hakɛ min na bɛɛ b'a kalama sogo tɛ se ka san mɔgɔ bɛ balo cogo di a ma nɔgɔ donc u ka solution bɛɛ de ka balo in ka jigin ni balo ma jigin jamana tɛ se ka taa tan dɛ a bɛ marifa san na a bɛ fɛn san na o ka d'an ye parce que kɛlɛ ni kɛlɛ b'i kan i ka kan ka marifa ɲini i bɛ se ka kɛlɛ in ban cogo min na mais o ye tiɲɛ mais ni i ma balo dun n'i ma dumuni kɛ ni kɔnɔbara falen tɛ i bɛ se ka kɛlɛ kɛ jamanadenw bɛ se ka supporteli kɛ donc u ka solution bɛɛ kɛ u ka baloko in u ka ɲɛ o kɔni ne yɛrɛ hakilina ye. wa bɛ se ka dɔɔni fɔ baloko kan bon an filɛ nin wagati min yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la kɔngɔ bɛ maliyɛn den bɛɛ la i y'a faamuya balo ta ka gɛlɛn fɛn bɛɛ de ta foyi tɛ se ka faamu fɛn yɛrɛ tɛ ka fili la ka sukaro fɛnɛ k'a bɛɛ n'a fɔ sukaro yɛrɛ 160 kilo kelen 160 deni ye 10 sinon fɔlɔ la sukaro deni yɛrɛ o ye 30 k'ale 90 mais sisan o fo 80 la vraiment n'u ma solution ɲini a ko min na k'a dan tɛ dɛ den bɛna na an kɔfɛ olu b'a kɛ cogo di sisan i y'a faamuya ne kɔni hakilina o ye vraiment tiɲɛ yɛrɛ la baloko in kɔni wa wuli a ko la quoi tiɲɛ yɛrɛ u ka baloko fɛnɛ kɛ ka se ka dɔ bɔ a la o kɔni de diya an ye n'Ala sɔnna. Wa n bɛ se ka dɔɔni dɔrɔn fɔ parce que n fɛnɛ tɛ dugukɔnɔmɔgɔ ye mais n kɔni bɛ se an kunkolo la ka i y'a mɛn parce que an baw ka sugu la ka na an ɲɛna n'u ma na ko jaba gɛlɛyara u bɛ na ko malo da ka gɛlɛn malo bɛ sɛnɛ an ka dugu la mais malo da ka gɛlɛn cogo di o bɛ ne faga de bon lamɛri fɛnɛ na o na ko jaba gɛlɛyara jaba tun ye 100 kilo kelen yɔrɔ sisan jaba kilo kelen ye 130 ye pomme de terre fɛnɛ kilo kelen tun ye 100 ye yɔrɔ sisan o fɛnɛ bɛ 130 la ne yɛrɛ taara an bɛna an ko ka taa an jan ye malo bɛ sɛnɛ an de ka dugu sukaro bɛ bɔ mais a bɛɛ manɲi b'an na an ka taa fasa cogo la ɲɔgɔn kan ni kɔngɔ tɛ ɲini k'an bɛɛ faga la ka na so ɲɛmɔgɔw bɛ se ka ko dɔ kɛ olu somɔgɔw ka bon u bɛɛ somɔgɔw ka bon mais an kɛnɛmamɔgɔ an tɛ ka malo sɔrɔ k'a dun a wari t'an kun wala an bɛ ka wari ɲini k'an tɛ k'a ɲini o tɛ an tɛ pouwardien wala ni an y'an ka baarayɔrɔ de la an ye réparateur ne yɛrɛ ye buguli dilanna i y'a mɛn mais wala kɔngɔ b'an na wari min b'i kun n'i ko k'i b'a dumuni san ka don a t'i sɔn wala fɛn yɛrɛ tila bɛɛ bɛ bɔ an de fɛ mais a da ka gɛlɛn an yɛrɛ fɛ yen ne bɔ o bɛ mɔgɔ ne faga ala de bɛ yen ala k'a bɛɛ nɔgɔya wala sinon an tɛ pouwari mais an fana bɛ balo cogo o cogo an bɛ balo ten sans joint wala n'u m'an bɔ hali n'u m'an kun an t'o don balo la hali n'o tɛ bɛrɛ ye mais sinon u kɔni k'a lajɛ k'a da nɔgɔya wala n'a da ma nɔgɔya an bɛ ɲini ka sɔnni kɛ ko wari min b'i kun n'i taara don dumuni na wala a t'i fa tellement que fɛnw ka gɛlɛn an ka dugu kɔnɔ an yɛrɛ fa dugu kɔnɔ an kelen an bɛ luwanse de la wala o ye ne dan ye. An bɛ dɔ min fɔ aw ɲɛna sukaro de ka gɛlɛn tulu ka gɛlɛn bamakɔ yɛrɛ de gɛlɛyara an bɛ yɔrɔ min na bi na fɛnw gɛlɛyalen don fo k'a dama tɛmɛ i y'a mɛn n'u sera k'a lajɛ an denw bɛ u ti baara la ayiwa baara tɛ yen n'a fɔra ko balo ka gɛlɛn dɛ malo ka gɛlɛn tulu ka gɛlɛn sukaro kɛrɛfɛ tɛ n'u m'a lajɛ de faamaw k'a lajɛ u k'an jigi tugu Assimi n'a ka jama a kɔni a ka ɲi
depuis a nana a ka ɲi o tuma a k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u k'an dɛmɛ walahi gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ a ka gɛlɛn bi dɛ foyi tɛ ka sa walahi an denw ti baara la dɛ o ti baara la bi u ti baara la sini ayiwa n'a fɔra ko sukaro ka gɛlɛn ta ni gɛlɛyaba in na alhamdulillah ala k'a koɲa nɔgɔya de koyi ala na alakira k'a nɔgɔya an y'a ɲini ala na alakira fɛ ala k'a nɔgɔya tete b'o ka salama bon sisan baloko an bɛ se ka dɔɔnin fɔ a la parce que balo gɛlɛyara kabini wagati jan bon u y'a jira k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw k'u ka dɛmɛ k'u ye bon bɛɛ content na u ye dɛmɛ dɔw kɛ mais dɛmɛ in a ma se a seyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kan k'a kɛ ka dan hakɛ min na a ma se o niveau la surtout sɛnɛkɛlaw bɛ k'u plaigner ni engrais ko ye parce que engrais gɛlɛyara o de b'u dɛmɛ u ka baara la donc n'u ye caman bɔ engrais in na a b'u ka baara nɔgɔya sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ bɛ ɲɛ balo bɛ sɔrɔ mais tant que m'u fɛngɛ engrais ko in kan ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka matériel d'u ma a bɛ gɛlɛya an bolo donc an yɛrɛ ka fiyɛ kɔni bi ne dɔ bɔra balo la ka dɔ bɔ a tɔgɔ di tulu la ka dɔ bɔ sukaro la a bɛ wusa jamanadenw ma parce que an bɛ yɔrɔ min na bi transition a bɛ i n'a fɔ ko cɛgana kɔrɔ ani bɔrɔkɔnɔ dilan parce que cɛgana mana wuli wagati o wagati a bɛ taa donc transition o de ye bi donc ONG foyi tɛ yen nɔ bayɛrɛ foyi tɛ yen min bɛna a ka wari ta k'a di État ma tant que président ma sigi donc u bɛ ka baara min kɛ u ka baara ka ɲi baara taabolo ka ɲi an yɛrɛ content an ye faamuyali sɔrɔ kow la an bɛ sɔrɔsiw kɔfɛ an b'u continuer mais an bɛ min fana fɔ k'a gɛlɛya ni élection kɛra président min bɛ na u k'a su de près baara taabolo la bolo di ɲɔgɔnma la bolo kan ka di yɔrɔ min na u k'a di yɔrɔ dɔn bolo man ka di yɔrɔ min na u k'o di yɔrɔ dɔn donc pour que jamana in ka avancer san 60 ma nɔgɔn dɛ san 60 hali san tɛ ka bɔ ɲɔgɔn la jamana in ka bon ressource ba b'an fɛ yan ka tila k'a ye k'a fɔ ko kɔngɔ b'anw bara yan a tɛ faamu an b'u kɔfɛ an b'u kɔfɛ mais u k'u jija cogoya bɛɛ la la vie chère nin u k'a kɛlɛ vie chère nin u k'a kɛlɛ pour que balo ka nɔgɔya parce que denbayatigiw filɛ nin gɛlɛya bɛ bɛɛ kan an bɛ ka balo jour o jour ne bi nɔgɔyara an bɛ dugawu kɛ ala ka sini fɛnɛ nɔgɔya bon n'a fɔra ko an ka balo o cogoya la ten tɔ jamana kɔnɔ a cɛ man ɲi k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw bɛ yen nɔ u k'a lajɛ baara ka k'a kɛcogo la mɔgɔ kilennenw k'u ta k'u bila kow ɲɛfɛ fɛn fɛn bɛ k'an sɛgɛn jamana in kɔnɔ o ye mɔgɔ kilenbaliw ye parce que ɲɛmɔgɔ minnu bɛ bila u ma tilen u ko k'u yɛrɛ pɔsi a tɛ bɛn jamana ka wari kan'a dun i bɛ sara mais lahara i bɛ ɲininka a la donc an bɛ foli k'u ye ka barika da k'u ye n'u sera k'an ka kumakan ninnu mɛn k'u jija baloko la ka engrais jigin k'a bɛn sɛnɛkɛlaw ka niveau ma an bɛ se k'a san segun t'a la an bɛ baara kɛ u bɛ taru caman sɛnɛ balo bɛ jɛnsɛn jamana kɔnɔ a sɔngɔ bɛ dɔgɔya maliyɛnw bɛ balo donc hali ni sɛgɛn b'i la a tɛ dɔn ko sɛgɛnbagatɔ ye karisa ye parce que i tɛ se ka balo san n'o tɛ malo bɔrɔ 5000 a ka ca dɛ malo bɔrɔ 5000 a ka ca bɛɛ t'a sɔrɔ hali i ye seli lajɛ bɛɛ ma se ka dumuni kɛ bɛɛ ma se ka saga san gɛlɛya bolo donc an bɛ foli k'u ye ka barika da k'u ye jamana in halisa ala k'a bɔ nɔgɔ la ɲɛmɔgɔ ala k'a hakili ɲuman d'u ma ka jamana kanu don u niw na jamana kɔnɔdenw ala k'u kanu don ɲɔgɔn na ka jamana in kanu don o la jamana ala ka hɛrɛ nati a kɔnɔ ala ka hɛrɛ nati a kɔnɔ balawu min b'a kɔnɔ ala k'a fitinɛ kɛ an b'o kɛ ala kama kira kama mamadu bonya kama ala ka jamana ala k'a taa ɲɛ ka sɔrɔ jidi ne ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam aba a ye min sɔrɔ mɔgɔ hakilina la dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko ta fanfɛ o de kun ye nin ye a kana ɲinɛ ka abonné ka like ka partager a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ